Fransikaw ka ministri ye nin fɔ ko Fransi jamana bɛ Burkina Faso jamana kɛrɛfɛ i n'a fɔ a dɛmɛbaga jɛkulu don. Sur tous les plans humanitaires, sécuritaires, développement, au degré et dans les formes qui souhaiteront les autorités burkinabè. Wa fɛnɛ ko k'u ka kanabilali bonya. Nin kɛra Fransikaw ka ministri min sigilen don u ka jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna ka laseli dɔ ye min la tɛmɛna bataki dɔ kɔnɔ. A ka nin kunnafoni di kɛra kunɲɔgɔn kelen kɔfɛ. A kɛlen kɔfɛ k'a fɔ k'a ye bataki kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ min bɔra Burkina Faso jamana finitigiw yɔrɔ k'a fɔ k'u b'a fɛ Fransi jamana ka lasigiden min bɛ Burkina Faso jamana kan n'a bɛ wele ko Luc Halad ka fali. Ko cideya siraw bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kabiri septembre kalo san 2019 min ɲɛsinen don jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛli ma. Jateminɛliw kɛlen kɔfɛ k'a fɔ ko fɛn min ye lakanako ye ko gɛlɛyalenba don Burkina Faso jamana kan. N'o dalen don jadi jɛkulumaw ka dankarili walew o kɔtigɛbali kan. Ani furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka ɲɔgɔn ye sen fɛ o min nana fanga kunna jamana fanga dafirilen kɔfɛ septembre kalo laban waatiw ka taa jamanatigi ma min fɛnɛ tun sigira fanga kunna ni fanga dafiri ye. Madame Jacharou Poulou ye wele bila. Je suis venu pour porter un message clair, celui de la constance de l'engagement de mon pays, de la France, dans un moment existentiel. Ko Fransi jamana kɔni kɛlen don k'a cɛsiri n'a ka dɛmɛ ye walasa ka jatigɛ walikɛlaw ka walejugu n'o ye terrorisme ye kɛlɛ. U ka kuma ɲɔgɔnya fanba ye tali kɛ bolodi ɲɔgɔnma baaraw kan jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Fransi ani Burkina Faso jamana ye n'o dɔ bɛ tali kɛ lakanako dɛmɛko ani ka taa se yiriwalikow ma jamana kɔnɔna la ministri y'a lase cogo min. Ko Fransi jamana bɛ hakililajigi kɛ ka taa Burkina Faso jamanaden mɔgɔba caman ma minnu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ jatigɛ walikɛlaw ka walejugu ye n'o dɔ bɛ tali kɛ karogɛlɛya ani ninjuguyabaw kan ka taa Burkina Faso faso jamaden dɔw ma fo ka taa se lakana finitigiw ma. Nin taabolo minnu bɛ senna nin ye k'a k'a to an ka dɔ fara an ka wulikajɔ fanga kan walasa ka se ka dɛmɛ don n'o dɛmɛɲɔgɔnya tɛ taa duniya jamakuluba ka dɛmɛ kɔ ministri ka fɔ la. Ni kalo dama laban ninnu na parida ma jɔ a fɔli la ko Fransi jamana labɛnnen don ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw kɛ ani Wagadugu cɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ finitigiw ka taa siraw kan nka ko baara ninnu tɛna se ka sira sɔrɔ abada ni ka sɔrɔ Burkina Faso jamanadenw m'a laɲini. Nka marabaga kɔrɔw n'o ye kolonw ye bɛɛ ka ɲɛsi gɛlɛya caman de ma nin waati in na min bɛ ka dɔ fara Fransi jamanadenw lagonyanya kan farafina gunkana la n'an ko ma ko sentiment anti-français nanzarakan na o min bɛ senna Sahel jamanaw bɛɛ lajɛlen kan nin waati in na. Yɔrɔ minnu na Fransi jamana tun kɛlen don k'i cɛsiri kosɛbɛ lakanakow fan fɛ walasa ka se ka jihadi kɛlɛ ka bɔ Sahel kɔnɔ. Différemment dans l'écoute, le respect, l'humilité.